يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت في شرف الله جباو بجمعة يمادي لا في جمعة هري على كو دي أما كابو جمعة لا كان جمعة جرم يافادو على كو كي أنكلين لنبلا جليني أما الله هرما كالو منونا على كاندو هرما لا أما سيلي منون كي أكونو ame shu munun kɛ ame hiji munun kɛ an ka sarakati bɔlew ala kɛ nin bɛɛ lajɛlen jaabi an ye. An ka bi juma kutuba kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ falajɛ solola juma misiri belebele min bɛ yen Imam Mohamed Tarawele ale ye kutuba kɛ an ye, kutuba min kɔnɔ n'a kumana ka laseli camanw kɛ. An ka jɛ an ka ɲɛmada sɔrɔtaw fɛ. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على السلام هيا على السلام هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث بالهدى ودين الحق والرحمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته وطاعة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، واشكروه على ما أنعم به عليكم من النعم العظيمة، نعم الدنيا ونعم الدين. قال الله سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم. أمبي الله سبحانه وتعالى تنو لم يبنى بويم مساي فنسرب مسادو ديلي مسادو فسمانتيا بلا جلم برا على دي يورو كاكا جونكا ni nema chamai ami o Allah subhanahu wa ta'ala tanu ami deme nyina fe ka kafari nyina fe ka nyina fe kan kanda ka banga barajugu toroma ka ba anyara kun toroma anya wala jugu fen fe ke
an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala ma, an b'a ɲini a fɛ a k'an tɔɔrɔ ka bɔ, a k'an kisi ka bɔ o baara jugu ninnu tɔɔrɔ ma. O kɔfɛ an bɛ seereya k'a fɔ batoma wɛrɛ tɛ yen nɔ Alahu subhanahu wa ta'ala kelen kɔ, jɛɲɔgɔn t'a la, dɛmɛɲɔgɔn t'a la. Ala de ye masa kelen ye min ta bɛɛ ye tiɲɛ ye. O kɔfɛ an bɛ seereya k'a fɔ an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ale ye Ala ka jɔn ye, Ala ka ciden don. Ala ye jɔn min ci ni kandan ye ani tiɲɛ diinɛ ani hinɛ diinɛ. An b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka nɛɛma ani kisi caman jidi ni kiraba in ka sallallahu alaihi wa sallama a n'a ka so dunkew a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ min tugura olu nɔfɛ ni wale ɲumanw ye fo ka taa se yawmal qiyamati don ma. Ya Rabbi, Ala m'an kɛra o jamakulu la. Baden alisilamɛw, n b'aw ladi ka n yɛrɛkun ladi. N b'aw ladi ni jumɛn ye? N b'aw ladi ni Ala ɲɛsiranya de ye ani Ala kan labatoli ani Alakira sallallahu alaihi wa sallam n'o y'a ka ciden Muhamad ye, o kan labatoli. Ka nɛɛma caman ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka kɛ o kiraba in ka Muhamad sallallahu alaihi wa sallama. N b'aw ladi fana an ka Ala barikada ne ni aw bɛɛ lajɛlen. Ala ye nɛɛma min kan kan, an ka Ala barikada. Nɛɛma minnu n'a ka ca kabi diɲɛ nɛɛmaw la k'a daminɛ silamɛya yɛrɛ nɛɛma la fɔlɔ. Alahu subhanahu wa ta'ala ko a ma suratu Nahli aya 18 kɔnɔ, a ko n'aw ko bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma jate k'aw tɛna se k'a jate. N'i y'i sigi ko Ala ye nɛɛma minnu kɛ e ye walima Ala ye nɛɛma minnu kɛ adamadenya ye k'i b'a jate, i tɛna se k'a jate. O tuma na an k'an ta kɛ barikada ye ka Ala barikada a ka nɛɛmaw la. Fa inna shukra sababun li ziyadati ni'ma wa baqa'iha wa inna kufra ni'ami sababun li nuqsaniha wa zawaliha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa in ta'azzan rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Bani alislamu, an ka Ala barikada a ka nɛɛmaw la. Ala barikadali a ka nɛɛmaw la, o ye sababu dɔ ye min bɛ dɔ fara nɛɛma in kan. O ye sababu dɔ ye min bɛ nɛɛma in to i bolo fo ka taa se i ka don laban ma. Ala ka nɛɛma nangariyali, ka Ala ka nɛɛma kɔn, o ye sababu ye min bɛ nɛɛma in nagasi wa a dɔ la a tɛna to i bolo yɛrɛ. I bɛna tila ka laban ko juguya ma. Ya Rabbi, Ala ma an kisira o ma. Ala y'a tigɛ a yɛrɛ kan k'a fɔ a ka jɔn ye ko n'aw ye n barikada n b'aw jidi, nka n'aw kafiriyara ni n ka nɛɛma ye a ka dɔn ne ka ɲangata a ka jugu dɛ. Alahu subhanahu wa ta'ala ka ɲangata a bɛɛ lajɛlen tɛ lahara ye dɛ, a bɛɛ lajɛlen tɛ lahara ye dɛ. N baden alisilamɛw, ɲangata belebele dɔ ye jumɛn ye? Ka nɛɛma d'i ma diɲɛ na yan nɔ, i bi damu bɛɛ lajɛlen na, i ka denbaya bɛ damu bɛɛ lajɛlen na. A kɛra kɛnɛya ye o, a kɛra nafolo ye o, a kɛra tɔgɔ ye o, a kɛra jɔyɔrɔ ye, a kɛra denw ye o, a kɛra nɛɛma suguya o suguya ye, ka tila k'a bɔsi la. An b'a fɔ min ma ko labanko jugu walima yeko fila, o ye lajaba la belebele dɔ ye diɲɛ na yan nɔ. Ibadallah, inna shukrallahi ala ni'amihi huwa alqiyamu bi ta'atihi wa ta'atuhu huwa fi'lu awamirihi wa tarku nawahihi sawa'un fi kitabihi aw fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Fa innahu man yuti'u ar-rasula faqad ata'a Allah wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina wal iyazu billah. Mani alisilamɛw, a k'a dɔn Ala ka nɛɛma barikadali o bɛ kɛ cogo di? O bɛ kɛ de ni Ala kan labatoli ye. O kan labatoli o bɛ kɛ cogo di? Alahu subhanahu wa ta'ala ko ka ko minnu kɛ i ka olu kɛ. A ko i k'i yɔrɔ diɲɛ ko minnu na, i ka ko minnu to yen nɔ, i k'olu to yen nɔ. O de ye Ala ka nɛɛma barikadali ye. O tuma na, ni mɔgɔ min ye Ala ka yamaruya kow kɛ k'a ka fatani kow to yen nɔ, sawa'un kumakan ninnu walima o ladilikan ninnu olu kɛra kuranɛkan de ye walima olu kɛra Alakira sallallahu alaihi wa sallam ka kumakan de ye,
o tumana ni mɔgɔ min ala kira ka kumakan labato o y'i kelen ka ala labato nka ni mɔgɔ min ala kota ka kira ka kumakan kota i k'a dɔn fosi t'i ye i bɛ fili de la min ye fili jugu ye fili min n'a bangenen don yarabi ala m'an kisira o ma bari alisilamɛw mɔgɔ jɔn de bɛ sɔn ko an yɛrɛ b'a fɔ an ka duwawu la ko ala kana i ka mɔgɔ ladiyalen bila i la o kɔrɔ ye jumɛn i b'a sɔrɔ i ye nɛɛma kɛ mɔgɔ dɔ de o mɔgɔ ni a kan ka hɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin e ma a man ka tɔɔrɔ ko fosi ɲɛsin e ma sabula i ye hɛrɛ caman k'a ye i y'a ladiya ni mɔgɔ min n'a fɔra k'i ye mɔgɔ min ladiya o tumana i ye nɛɛma de kɛ a tigi ye jɔn de bɛ sɔn i ka mɔgɔ dɔ ladiya i ka nɛɛma kɛ mɔgɔ dɔ ye a tigi ka tila ka bila i la a bɛ taa don dugu kɔnɔ a bɛ taa don jamana kɔnɔ a bɛ taa don duw kɔnɔ a b'i tɔgɔ tiɲɛ a b'i buruja a b'i bɔ diinɛ la a b'i kɛ tan a b'i kɛ tan a b'i kɛ tan n'a tigi y'a mɛn a tɛ fosi k'i ye n'a sɔrɔ a bolo fununen do kun i ye a b'a bolo kuru ye o ye ala ka jɔnw ye o ye ala ka danfɛnw ye fama baalu rabbul alamin ala yɛrɛ bɛ kɛ cogo di o yɔrɔ la a bɛ nɛɛma k'i ye i b'a kota ni a ka nɛɛma ye a bɛ nafolo d'i ma i bɛ taa jɛnɛya kɛ ni nafolo nin ye a bɛ nafolo d'i ma i bɛ taa sinji fara ni nafolo nin ye a bɛ nafolo d'i ma i bɛ taa gulɔ min ni nafolo nin ye a bɛ nafolo d'i ma i bɛ taa immeuble baw jɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ ka chambre de passe kɛ o immeuble in na Allahu akbar e ko cogo di nin de ye ala ka nɛɛma barikadalen ye wa walima nin y'i kafiriyalen de ye ni ala ka nɛɛma ye bari alisilamɛw ala kana o sira yira an na nafolo o nafolo hɛrɛ o hɛrɛ nɛɛma o nɛɛma a ɲini ala fɛ n'a sɔrɔla i ka ala kota sababu bɛna bɔ o nɛɛma in na a fɔ ala kana o nɛɛma in kunsi i ma sabula diɲɛ bi komi ala kɛra y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallama taamaden dɔ don a sɛgɛnna a ye yirisumaba dɔ ye tile kalayara a taara sigi yirisuma in kɔrɔ dɔɔni k'a sɛgɛn lafiɲɛ bɔ nin waati sera a bɛ wuli a b'a ka sira kɔntiniye diɲɛ in bi o cogoya de la donc i kana sɔn ka i ka lahara falen ni diɲɛ min na diɲɛ min ni a jamadalajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka yɛrɛ kɛ a kɛnɛya bɛɛ lajɛlen laban ye bana ye a sɔrɔ bɛɛ laban ye bolongoloya ye a tɔgɔtigiya a yɛlɛni bɛɛ lajɛlen ye jiginni ye a ɲɛnamaya laban ye saya ye donc o ti diɲɛ o ti fɛn ye ko mɔgɔ min bɛ se k'i ka o k'i ka gaya ye k'o k'i ka objectif ye k'o k'i ka but ye i ka fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛn o de ma o de la karamɔgɔw b'a fɔ ka duwawu la ko allahumma la taj'al dunya akbara hammina wala mablagha ilmina ala i kana an ka hami belebele kɛ diɲɛ ye parce que fɛn min don a ti sɔrɔ wa n'i y'a sɔrɔ fana a ti to i bolo o tuma na madama ni ala ye hɛrɛ k'i ye i k'i jija ka baara ɲumanw de kɛ n'a ye o baara ɲumanw o de ye ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛma barikadalen la fa'idata li shukri al-insani bi lisanihi wa huwa muqimun ala ma'siyati rabbih i bɛ jɔn dɔ ye i b'a mun da tuma bɛɛ alhamdulillah alhamdulillah an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ ala fo a ka nɛɛma la mais a b'a nɛn de la a t'a ka wale la n'i bɔra a nɔfɛ kogonin kɔfɛ dɔrɔn i bɛna ye a bɛ ka ko o ko kɛ ni nɛɛma nin ye a bɛɛ ye ala tɔɔrɔko de a bɛɛ ye ala fununko de o tuma na nafa ti o ala barikada la ni nɛnkun ye k'a sɔrɔ a tɛ waleya ikhwatal iman inna akbara ni'matin an'amaha Allahu alayna an hadana lil islam أن جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم نشكر الله سبحانه وتعالى لم يجعلنا من المغضوبين عليهم ولا من الضالين مبادئ أسلامه نعمة ولا بلبلبا أنكا وي الله ينكدا كان كإسلامي أيان كإسلامي ككلاك أمبلا أمبتو محمد صلى الله عليه وسلم كتاسراكو sabula caman bɛ yen nɔ olu b'a fɔ k'olu ye silamɛw ye u tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ka taasira kan dɛ donc halisa olu ma kanda ala k'u kanda an bɛ duwawu kɛ ala k'u kanda an bɛ ala tanu ni nɛɛma in na a y'an kɛ silamɛ ye ka tila k'an kɛ muhamɛd nɔfɛbaga tuguba ye ala k'an dumɛ o kan ala k'an fatu o kan an bɛ ala subhanahu wa ta'ala tanu jamakulu dɔw bɛ yen nɔ a y'olu kofɔ an ye kuranɛ kɔnɔ
n'o ye jamakulu ye a funen don minnu kɔrɔ a fɔ ma ko al-maghdubi alayhim a dimina minnu kɔrɔ a man kɛ o jamakulu la jamakulu wɛrɛ bɛ yen nɔ olu fililen don a fɔra olu ma ko ad-dallun a man kɛ o jamakulu fana na an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala tanu o nɛɛma in na sabula a ko ma ban fɔlɔ tant que buguri ma da i tulo kan i kana i disi gosi dusukun bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala de bolo a b'a yɛlɛma cogo min mana ja i b'i yɛrɛ kɛ silamɛba ye bi mais i t'a dɔn min b'i ka kitabu la i t'a dɔn min sɛbɛnnen don ɲɛ o tuma na e kan ka mun de kɛ Ala ye i don ni silamɛya in na k'i kɛ Muhamɛd nɔfɛtugubaga ye i kan ka Alahu subhanahu wa ta'ala barikada k'a waleɲuman dɔn tuma bɛɛ k'a ɲin'a fɛ a ka i dumɛ o kan o de la an b'a fɔ an ka duwawu la Ala k'an balo silamɛya kan Ala k'an fato limaniya kan Ala k'an balo silamɛya kan Ala k'an fato limaniya kan o de ye kow laban ye al-umuru bi khawatimiha kow bɛ u labanw de bolo Ala m'an labanw ɲɛna ya rabbi Ala m'an labanw ɲɛna Allahu akbar Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعد أنت في شرف الله جباو بيجمع بيدومباي أم بعد الله في الله كهينة أناك بركة الله كوجيدي أنكلينغ نبلا جلينكا أنغا بيجمع جينن كوفي أنفا أني أنغا المامي كوفي bamanan ko men da mentikila ya angere la ala ale yere mogo mindo abina bo ka o lakale anye atoko ani ajamu ana bora mununa almamiyati ta kalan fenan ko aka kalon damna na wati mununa mogo munun bolo dugu munun fenan kono abina o fenan la sama amba fo al imam sallallahu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ambe Allah subhanahu wa ta'ala dele ambora ka bato min kesa la kamina an islam be la jele karajnya fa fa ala ka bato be la jele mine kan jurumo ya fa ka hamna ko noya ye ngali min ke tele ala ne Mohamed Traoré be Haut Conseil islamique bureau national la bon islam dem senton folo min sira mali ko no ba fa ko AMGM o hakilna borane de la alhamdulillah ne ala ka deme donc ñira sigero benando Musa Buguma be ramne ko bi donc mais misri mbe fala jesto la no o sababu kara parce que ne rasiglen ko be no hal sanga sobe no nga kalan sobe no donc dana daranga kanke yang khatibu doy so nek lentene ni Abdallah Jara
ande be khutba bo nyon koro no ye darul hadis Mohamed Jara doke Abdallah Jara arabe kana kan ika ingal flana yala nye kalan damne rojme ne kalan damne segu Sheikh Abubakar yarhamuhullah Abubakar chamfe no ye kalan damne no ka wakati ke o ko fe anyela mana ba ko yanno donc on continuera nahar julbala wa ko mahad nahar julba al islami ni o Ahmed Kansa ala ka hinala ko kalan roy donc nye kalan to bela jelenke no o ko fe nye bourse sorakata Iraq parce que nahar julba aba kalama ka fo alani irakien kun to be nyogombolo donc kalande mun e bourse soro ne garsa kara ulula donc bolen ko Iraq nana be dawa baradla te ma barawara foske donc o de la se me jamia islamia chamana donc o de almamia ensema on ma kalambre ke me alhamdulillah bado nakilla ambora sisa ka anfaire don aka kalan fene temena temesira munun fe ay dado ala kuma ba dawla ka fawanye kalanti ba amba de la fe alsa doni barkama chama ala ko diane anfama ka ni ame jamanye kuma na fe amina nyine afe ladil kan babula ni kuma laba ani do ake odama ambe sigi kunche oka alhamdulillah mi folo ha foli la se ne équipe nana ne reportage ke ka foli la se anga cheikh rama no embalma ke Ousmane Cherif Madan Haidara nteri do mbalmado nebsa fo nani don ba folo min sigira studio kono ka wajuli ke nyon fe o folo kera alede donc kabi wakati jante men na radio clé dola donc mbe foli krengre na chen ama ani aka jama mbe lajili kamen di awma barani alakama barade aka ujija nye kuma mfo khudu wa kono sisa al umur bi khawatimiha baraw labane ka gele ibe bara fen feke ikake alakama no karebe ni rasro ala abe jete ina fo presse islamique donc aka islamia présenter kanye no kara nafabe odela akana tazyifu fuskala ina fo ka ko abe fen falsifié ina fa me mi nye kono bi jamakulu ani ton ubuka jaw falsifié wala saka mo ni sama kana unofe meni mo na bo hakika kalama domina dron uba to no donc islamia mo be na kosebe odela ambe dowde ke alaka baran tanye natar nabitanye ambe do ke alaka barka do ala sabula ni min flene me ke sabe ka islamu kala nyona absaka contribuer islamu kala la nyona ka islamu ke ube do daklen fe ka bo daklen fe donc ambe do ke ambe jamana min kono ambe do ke o ye krengene yama fitne mba kono alaka fitne ba ambe do ke nyet jamana bela jele parce que ni ega dugo sumara ni sigi nyon tamasuma yaro I hagliti sigi ko ni tabi to isi nyonga bugula etsires no tange o tamasa donc angana ameriko siri ka jana Afghanistan ka jana Palestine ka jana Iraq ka jana Libye ka jana nama sumaya no atisumaya anferno donc ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka ako fitne mun be no alaka suma nasr la mo mun ya fitne tasma fiye baye alaka fendu ma mumbu nyina tasma fiye liko alaka uira hakilam bo ka ferati galon kono ne bo dawde ke alaka ni nyon chama irana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah mbade ente shirfi la jabo nintuye anye falaja solola ani anfa ani ankaramo aleka misri konna na juma jigine ko fe ka dilala fe juma chama mi ala bulu alaka o irana amba fo akambe sigida wore juma wore وشكرا لكم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا